Aw bisimila ka podcast kan n'o ye kele ye mun bɛna ɲɛfɔli k'aw ye nakɔ sungu masɛnɛ fangama kan. Karamɔgɔ Sedu, i ye ingénieur Konipo ka nin intervention kɔni mɛn nɔgɔ ladan cogo la. I ye bagaji ko kuma mɛn na wa? Alu y'a fɔ n ko fɛn tɛ bagaji ko ye, n ko hakili ko de don. N'o tɛ Ala y'a dabɔ a kama de ka Mali bɛɛ sɔn engrais vert la. O de kosɔn a bɛ san na bin bɛ falen Mali kilomètre 1,000,000 bɛɛ kɔnɔ. O kilomètre 1,000,000 o bin bɛɛ ye Ala sɔn de an bolo walasa n'an b'a fɛ ka sɛnɛ kɛ an bɛ miliyari mun fara ɲɔgɔn kan ka taa engrais san. Ni an y'o miliyari di Malidenw ma u ka bin kan samiyɛ fɛ, aw nɔgɔ tɛ ku an ka foro kɔnɔ. Nka se kɛra hakili la. Ni hakili dun banana dɔrɔn se tɛ fari ye tuguni, ale bɛ tɔɔrɔya ta. N'o tɛ a dɛsɛ tɛ, a ntanya tɛ. Nka miiri de tɛ yen. Ni ko min don miiri t'i fari bolo, a b'o tɔɔrɔ kɛ. N'o tɛ Mali bi, an bɛ se k'a fɔ n ko farafinna tile bi yanfan na bi, an man kan tɛ ka dɛn kɔkanna la sɛnɛko la. Nka bi, hali Ala man ta si Alu, n'o ma na ka bɔ kɔkan, tuma dɔ la an tɛ se ka sɛnɛ kɛ. An bɛ si ma kɔnɔ ka bɔ kɔkan. Sɛnɛkɛla min ka si bɛ bɔ kɔkan, ni kɔkanna ma sɔn o ka sɛnɛ ma, I ka sɛnɛ bɛ jɔ. I ka sɛnɛ bali. Hali ko gɛlɛman tɛ sɛnɛ bɛ jɔ. O kɔrɔ ko ni a jɔra i kɛlɛli wala i juguya kan san min na, a bɛ kɔngɔ ladon i kan. An bɛnba Sumaworo Kante dun ko jugu bɛɛ la juguman ni a belebele ye k'o de ye kɔngɔ ye. O tuma na an bɛ se k'a fɔ n ko ka sɛnɛ jigi da kɛnɛma la wala kɔkanna kan, a bɛ jamana yɛrɛ bila farati la. Nka an ka jamana nin kɔnɔ, tuma dɔ la i b'a ye ko tigi b'an na, mɛ tuma dɔ la i b'a miiri komi n'a fɔ tigi ti an na. Bari tigi bɛ yɔrɔ min na, o kow ka kan k'a kɛcogo dɔn. N'i ye tigintanya ye cogo dɔ la dɔrɔn, an ka mɔgɔbaw bɛ sanda dɔ da o la ko mɔgɔ jɔlen tɛ ye jama min na ko n'i y'i sigi k'a bɛ fɔ k'i taara so. U bɛ tila k'a fɔ tuguni ko min ka kan ka kɛ mɔgɔ salen kɔ, ko n'o kɛra i ɲɛna k'i ka kan ka wele de ko su. O la an b'a fɔ n ko o yɔrɔ ninnu na, n'i ye sanda ninnu lajɛ i b'a fɔ ko tigi tɛ jamana yɛrɛ de la. Bari jamana ɲɛmɔgɔso ka baara ka kan ka kɛ nin suguya de ye. A bɛ fɔ nin de ma ko bɛrɛbɛrɛli. Bɛrɛbɛrɛli de ye ka mɔgɔw bila ko dɔ la u yɛrɛ ka nafa kama hali n'a y'a sɔrɔ u m'a faamuya. Ni u nana tɔnɔ ye u bɛn'a faamuya. Nka n'i y'a ye o jamana ɲɛmɔgɔ kelen olu de bɛ wari ɲini ka taa engrais san, ka taa binfagalan san, ka bagaji san, ka na o di sɛnɛkɛlaw ma. U ka dugukolo kɛlɛ, k'a bana, k'a faga, ka tila ka jamanadenw kɛlɛ, k'u bana, k'u faga. I bɛ n'i yɛrɛ ɲininka ko yala jamana ɲɛmɔgɔ u b'a dɔn de wa u t'a dɔn de? Ne bolo n'u t'a dɔn, bi a tuma sera an ka ɲɛfɔli kɛ ɲɔgɔn ye walasa an ka bɔ a jɔnya kɔnɔ, ka na a maya kɔnɔ. A maya tɛ ɲɛ donni min kɔ, f'an ka o de ta. Baara ye diyagoya de ye diɲɛ kɔnɔ, yɔrɔ si ma taa ɲɛ ko baara tɛ. Yɔrɔ si ma taa ɲɛ ko kisɛya tɛ. Ni an b'a fɛ ka taa ɲɛ ka sɔrɔ baara tɛ, miiri la o fana ye jamana ka bɛrɛbɛrɛli n'an b'a fɔ ko jamana ka politiki, o ye fili de ye min ka kan ka ladilan, ka kan ka lakile. N'o tɛ Alu, Ala ye Mali sɔn bi n'i bɛ fɛ k'a dɔn ko Ala ye Mali sɔn k'a dabɔ a kama yɛrɛ de k'a sɔn, Alu ye ka taa ekɔliso la tan. Alu n'i sera ekɔliso kelen da la burusi kɔnɔna la, denmisɛnnin 100 yirika de bɛ bɔ ekɔliso kɔnɔ, récréation fɛ midi fɛ, i yɛrɛ b'i yɛrɛ ɲininka ko nin bɛɛ bɛ dugu nin kɔnɔ yan wa? N'i y'o bɛɛ ye dugu kɔnɔ ka tila ka dugu sow ye, ka dugu kɔngɔ ye, ka dugu dɛsɛ ye, i bɛna dɔn k'a fɔ ko mɔgɔ tɛ hɛrɛ ye ni hakili ti a la. N'o tɛ Ala ye mun di an ma, o tun bɛ se ka jamana nin jɔ. N'i y'u bila baara la u bɛ se ka jamana nin jɔ.
u se k'a labaara u se ka an nafa ka hɛrɛ se an ma nka alu n'an m'a baara a bɛ kɛ diɲɛ ta ye o bɛ diɲɛ de nafa nka an yɛrɛ tɛ tɔnɔ sɔrɔ a la bari an denw bolo bi k'a fɔ ko farafinya ye lagosi de ko farafinya yɛrɛ de ye bana ye ko banaw sun bɛ farafinna de o tuma na an denw hakili bɛna tiɲɛ fo u bɛ bɔrɔ ta k'a gulon u la k'u bɛ taa farajɛ la hɛrɛ ɲinini kama ani nɔgɔya ɲinini kama kamasɔrɔ siga si t'a la o farajɛw de ye kɔgɔji tigɛ ka na hɛrɛ ɲini an fɛ yan k'a sɔrɔ fana ka taa n'a ye k'a labaara hakili la fo bi a bɛ k'an kɔnɔ ko olu de kɛrɛnkɛrɛnlen don dali masa bolo hɛrɛ tigiya la ka an kɛrɛnkɛrɛn tɔɔrɔ ni sɛgɛn ni bɔnɛ tigiya la kamasɔrɔ a ti ten fewu nka a bɛ miiri de kɔnɔ a bɛ hakili de kɔnɔ n'an sera ka miiricogow falen ka hakilina o falen alu an kɛra fɛn ye sini a tɛ donjan ko tɛ san yirika ko tɛ walaki de don ɲɛkɔmi de don. D'accord i ka nin walawalali in diyara n ye kosɛbɛ karamɔgɔ Sedu an b'a aw ladɔnniya k'a fɔ karamɔgɔ Sedu ale ye sɛnɛkɛla cɛsirilenba ye a bɛ sɛnɛ kɛ a bɛ bagan mara kɛ a bɛ jɛgɛ mara kɛ a ka yɔrɔ filɛ nin ye bango tɛ voilà donc lakɔgɔlila don ayiwa tirinila fana don. Ni jamukan labɛnna Nako Bio a n'a baara ɲɔgɔn fɛ aw sɔgɔlen ka to an ka jɛkanw na aw ni ce aw ka ɲɛmajɔ la aw k'an bɛn.